Min b'an bolo nin yɔrɔ in na, bari ka bɔ juma tɛmɛnen na ka se sisan ma, n ye fɛn dɔ ye an ka silamɛw la, vraiment a ye ne jigi kari kosɛbɛ. An faso in na, n'o ye Mali kɔnɔ, ne ye fɛn dɔ ye silamɛw la, a ye n jigi kari. Ala kira ye taamasiyɛn dɔ fɔ, sallallahu alaihi wasallam. Ala kira ko diɲɛ tɛ wuli fo maaw ka bari ta misiri kɔnɔ. Dɔ nana video dɔ yira ne la, n y'a ye misiri kelen kɔnɔ, seli waati kelen na, alimami fila de bɛ yen, saba b'a bɛɛ kɔfɛ, o bɛ ka maaw seli misiri kelen kɔnɔ. Vraiment, silamɛw k'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali diinɛ ɲɛmaaw k'a lajɛ, nin tɛ ɲɛtaga fɔ dɛ, wa nin tɛ bɛn fɔ. O kama Ala ko an ma kuranɛ haya dɔ la, a ko ya ayyuhallazina amanu, a ko ne kan bɛ maaw ma, maa minnu ni aw lemaniyala k'aw dara Ala la, maa minnu lemaniyala waati bɛɛ n'u bɛ t'u k'u ten turu Ala ye, k'u bɛ ka seli Ala ye. Ala ko lima takuluna ma la tafalun. Ala ko mun de kama a bɛ ka fɛn dɔ fɔ aw da la, fɛn min ni aw yɛrɛ t'a bara? Min mana n'i jɔ waajulu la, kuma foyi t'o da kɔnɔ, Ala de bɛ tan dɛ, ni ɲangata de b'a bolo, n'i ye nin kɛ, nin de bɛ sara i ye. Mais yala e min bɛ k'a fɔ, e tɛ mɔgɔ ye wa? I ka dɔn k'a fɔ Ala ye fɛn minnu imposer maa tɔw kan, e min ye waajulukɛla ye, a bɛ daminɛ e fɔlɔ de la. Ni maa min bɔra k'i jɔ k'an ka ɲumanya kɛ, maaw kan k'e fɔlɔ de filɛ, bari ɲumanya jogo kan ka ye fɔlɔ de la. Ni maa min ko maaw ma k'an ka sabali, maaw kan k'e fɔlɔ de filɛ, sabali kan ka ye fɔlɔ de la. Nka sabali bɛ ɲini ka silamɛw jɛn bi, bɛn bɛ ɲini ka bɔ silamɛya kɔnɔ. Ala ko an ma wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. N t'a dɔn diɲɛ laban in na an bɛna taa min fɔ Ala ye. Silamɛya diinɛ min filɛ an fɛ Mali kɔnɔ, n'an fatura nin kan ka taa lahara, an bɛna taa mun de fɔ Ala ye? Seli waati kelen, alimami fila misiri kelen kɔnɔ, nin n'a ka jama bɛ yen fɛ, nin n'a ka jama bɛ ɲɛfɛ. An ye ko in sɔgɔbɛ, an ma taa foyi sɔrɔ a la, u ma fara fara foyi kama, fo n'a kɛra i bolo jigi, i bolo minɛ. Mais Mali bɛɛ karamɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko dalilu dɔ bɔra Ala kira yɔrɔ k'a fɔ i bolo jigi, i bolo minɛ. Bari a fila bɛɛ kɛra Ala kira ɲɛna, a ma si bali. Nin ye silamɛw farafarakun de ye. Diinɛ caman bɛ an fɛ Mali in kɔnɔ yan, taabolow caman bɛ an fɛ Mali in kɔnɔ yan, mais i ka da la k'a fɔ bonya bɛ diinɛ min kan ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de ye silamɛya diinɛ ye. Mais an bɛ ɲini ka jɛn an ka bonya in kɔ, an bɛ ɲini ka sira wɛrɛ ta an ka Ala ma min fɔ an ye, an bɛ ɲini ka sira wɛrɛ ta Ala kira ma fɛn min kɛ. N b'a fɔ kumaw la yan waati bɛɛ, alimamiba naani de bɛ yen minnu dɔnnen don ni maaw b'u ka taa sira kan, Ala kira ka sira in kan, sallallahu alaihi wasallam, n'o ye Imamu Maliki ye, ani Abu Hanifa, Ahmadu Hanbal ani Shafiyu. Ninnu alimamiba naani de dɔnnen don, wa an bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu de ka taa sira kan. Ni maa min ye min ta minɛ k'i ɲɛsin a ma Ala ko sira kan, bari Ala ko sirilen don fɛn jumɛn na fɔlɔ? O ye Ala ɲɛsiranɲɛ di. Fɛn bɛɛ n'i y'a minɛ ni Ala ɲɛsiranɲɛ t'i bolo, i labanko bɛ cɛjuguya, bari i b'a bɛɛ kɛ musalaka la. Ɔ ni alimamiba naani na, n y'a misaliyaw di ka tɛmɛ. Alimami dɔ ko, a ko n'i nana alimami sɔrɔ kutuba la juma fɛ, i k'i sigi yɔrɔ kelen, kana lama lama caya, bali Ala kira y'o fɔ, sallallahu alaihi wasallam. Alimami dɔ ko Ala kira ko i don o don misiri kɔnɔ, i ka misiri fo ni jɔko fila ye. Donc hali ni alimami bɛ kutuba la, ale bɛ don, a b'a ka jɔko fila seli, a bɛ sɔrɔ k'a sigi ka kutuba lamɛn. Mais Ala kira ye nin fila bɛɛ fɔ, olu ma fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ. An ma maa si ka sɛbɛnni ye maa si ka olu la, an ma maa si sigilen ye k'a bɛ ka maa wɛrɛ buruja olu la. Olu bɛɛ y'u ta kɛ o kan ka fatu ka taa. Wa n b'a dɔn u bɛ sara min sɔrɔ fana, o ye alijinɛ de ye. Bari Ala ko ten, inna Allaha la yudi'u ajra lil muhsinin. Ala ko ɲumankɛla, ale t'a ka sara pɛridi. Nka diɲɛ laban in na, an bɛ min fɔ diinɛ ɲɛmaaw ye, an bɛ min fɔ diinɛ la fangatigiw ye, minnu bɛ yen n'u lamɛnnen don, u ka nin ko ninnu latɔ ka bɔ diinɛ na. Bari Ala kira yɛrɛ ye misiri dɔw ci k'a fɔ nafigi misiriw don, a ye taa ci, a ka ɲɔgɔmɛ siw sama ka fili a kɔnɔ. A kɛra wa a ma kɛ? Ala kira ye misiri dɔw ci. A sɔrɔla mun fɛ? Maaw tun bɛ taa seli ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam. Nanfigiw farala ɲɔgɔn kan ka misiri dɔ jɔ u ka yɔrɔ la yen, ka sɔrɔ ka na ala kira ma ko yɔrɔ ka jan, e k'i ta seli kɔrɔ yan, an yɛrɛ b'an ta seli an kɔrɔ yan. Ala kira k'u ma, a ye taa misiri in ci, a ka ɲɔgɔmɛ su sama ka fili a kɔnɔ. Munafigiw don, ala ko tɛ. O kama ala kira tile n'a ni diɲɛ laban tile in kun bɛnna, aa, ala tun bɛ sɔn ka ala kira dilan ka kɛ oromo ye dɛ. Caman bɛ ka ala kira mankutu f'u da la, a ka haramu ni ala kira tɛ ɲɔgɔn ye alikiyama jɔn don. Bari adamaden tɛ ta yɔrɔ wɛrɛ koyi, kan'i ɲaami jama la k'i bɛ fan dɔ kɛlɛ ka di fan dɔ ma. Non, adamaden y'i yɛrɛ de ye fɔlɔ. Fɛn min bɛ miiri dusukun na, n'a bɛ bɔ k'i bila baaraw la, o de ye ko ye fɔlɔ. Nka ɲɛ b'a la, diinɛ kɛra musalaka ye, diinɛ bɛ ɲini ka to musalaka bolo. Karisa y'a bolo minɛ, karisa y'a bolo jigin misiri kelen kɔnɔ, o bɛ kɛlɛ kun bɔ. Ala kira de ko a ye ɲɔgɔn minɛ. Maa si tɛ yen k'a bɛ maa dɔ ka baraji sɛbɛn. Ala de b'an bɛɛ sara an ka kɛlenw na, wa ala de b'an bɛɛ dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan. Maa tɛ se ka maa juger dɛ. Ala y'an bila fɛn min na dɔrɔn, a ko innal insanu lafi kusirin illa allazina amanu wa amilu saliha wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bis sabri. A ko adamaden bɛɛ filila fo n'a kɛra maa minnu ye, minnu lemaniyara fɔlɔ ka da ala la, ka da ala ka mɛlɛkɛw la, ani ala ka kumakan minnu jigira ka da o la, ka da ala ka latigɛw la, ani ala ka cidenw na, ka da ala ka latigɛ ɲuman na jugumanw na. O kɔfɛ i ka sɔrɔ ka baara ɲuman kɛ. Baara ɲuman ye jumɛn ye? A ka ɲɔgɔn bilasira ni baara ɲumanw ye. N'i y'a ye maa dɔ bɛna fili, ɔ k'a wele ka sigi ka ala ka sira yira a la, mun kama ka se ka ye. Wa tawasaw bi sabri, ka ɲɔgɔn bilasira ni sabali fana ye, ka ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye, ka ban ka ɲɔgɔn bilasira ni sabali ye. Ala ko n'a bɔra o jamakulu la, i ɲɛ b'a tɔ fɛn o fɛn la, a bɛɛ bɛ kalo ka taa tasuma kɔnɔ. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Ɔ, ala y'o layiduba min ta kuranɛ kɔnɔ, yala silamɛw ɲɛ t'o la wa? Ni silamɛw dɛsɛra ka bɛn, o ye diinɛ jigi tigɛlen ye. N filɛ jɔyɔrɔ min na, ala kira jɔyɔrɔ don sallallahu alaihi wasallam. Maa o maa jɔra nin jɔyɔrɔ in na, kuma wɛrɛ ma bɔ e da kɔnɔ ka maaw fili kɔ. Maa o maa jɔra nin jɔyɔrɔ in na, k'e ye kuma dɔ fɔ k'a sɔrɔ i ti k'a waleya, e ta b'i ni ala cɛ dɛ. Wa ala kira de bɛ taa kɛ e ka jugeur ye sini alikiyama jɔn don. Bari ala kira a tiɲɛtabagaw tun ye jɔnniw ye? Ala ka nabi ɲumanbaw, u tiɲɛtabagaw ye jɔnniw ye? Ala ko el ulama warasatul anbiya. A ko dɔnnibaaw de bɛna n'ale ka nabi ɲumanw tiɲɛ ta. Bari nabi ɲuman tɛ bɔ bilen, kira tɛ ci bilen, nka ala ka maa ɲuman bɛ dugukolo kan fo ka se diɲɛ ban ma. Ala y'o danaya min minɛ ala kira bolo k'o da dɔnnibaaw kan, n'a fɔra ko jamana kelen kɔnɔ, o dugu kelen kɔnɔ, o misiri kelen kɔnɔ, safa fila ka taa bɔ, alimami fila b'a la, aa, nin ye maloyalɔ ko ye. Ni nin kun kɛra diinɛ wɛrɛ ye, k'a fɔ ni nin kun kɛra diinɛ wɛrɛ, taabolo wɛrɛ maaw ye, a an n'an hakili sigi dɔɔnin. Nka ni nin kɛra silamɛya diinɛ de mankutu ye, a n badenw, a ma ɲa fɔlɔ dɛ. O kama an jɔ jɔ, an bɛ fɛn jumɛn fɔ? Jɔn ka siran ala ɲɛ fɔlɔ. Maaw bɛ ka pan fɛn min kan, o de ye ala ɲɛsiranɲɛ ye, o de ka bon a bɛɛ ye. Bari ni maa ma siran ala ɲɛ, i tɛ miiri sini na. Ni jɔn ma siran ala ɲɛ, i tɛ miiri laban na fiyewu. Ala dun ye kangariw d'an ye dɛ. Ala ko n kalela ala la, na aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen jigin asfala safilina na. Ala kalela ka layidu ta k'a fɔ na aw kelen kelenna jigin a kaburu kɔnɔ ni ka bɔgɔ k'aw tulo kɔnɔ. Masaya min bɛ to, ala ka masaya don. Ɔ, ala ba in ye kumakan minnu bila ka n'a d'a ma k'a fɔ an ka baara kɛ n'a ye, n'a fɔra ko silamɛw tɛ ka baara kɛ n'o ye, silamɛya bɛ taa ɲɛ cogo di? Silamɛw, an ka siran ala ɲɛ, an ka siran ala ɲɛ, wa an ka da la k'a fɔ ala de y'an da, ala de b'an fa. Kana t'i bala maa wɛrɛ ma fɔ diyagoya a tigi ka don i ɲɛnada fɛ, o tɛ silamɛya ye. Ala de y'an da ka layidu ta. Yala ala bɛ da waati min k'a latigɛ k'a fɛn bɛ kɛ silamɛ ye, o waati kelen fana na, a m'a da ka karisa kɛ kafiri ye wa? N'i miirila o la, i tɛ sabali. I bɛ se ka fɛn min fɔ Ala ka jɔn ye, n'o ye hakililajigi ye, Ala y'an yamaruya ni fɛn min ye, i b'o de kɛ. Mais maa si ka jagoya tɛ se ka maa si don silamɛya la. O kama maa minnu bɛ ka taa marifa ta, kuma wɛrɛ foyi t'u da kɔnɔ, u bɛ k'a fɔ de la ilaha illallah, o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ, o ye ka maaw fili de. C'est-à-dire an bɛɛ ye silamɛ ye. Misaliya la, ni maa min bɛ fɛ ka na fɛrɛ an ma sisan, a bɛ n'i sigi k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ale ye Abubakari Sidiki dɔgɔnin de ye. Donc a bɛ sɔrɔ ka silamɛya giliw ɲini sisan, a b'olu tigɛ cogo di? O complot in de b'an ka jamana in kɔnɔ yan. Nka maa o maa, i ka da la k'a fɔ maa o maa, n'i sara nin na, e sara foyi t'e bolo ka marifa to e bolo i bɛ k'a ci i badenw na, marifa b'e bolo i bɛ k'a ci sindenw la, foyi t'e bolo ko la ilaha illallah, bari ko Ala de ko k'an ka jadi kɛ. N'i sara dɔrɔn, su t'i kɔn tasuma kɔnɔ, bari jadi bɛɛ n'a sabu de jigira. E min bɛ ka taa k'i bɛ taa jadi kɛ, Ala ye fɛn minnu wajibiya i kan, yala i y'a kɛ fɔlɔ wa? E y'a bɛɛ kɛ k'a ban? O kama diɲɛ laban in na, jadi min bɛ yen, o de ka jugu ni diɲɛ jadi bɛɛ ye. O de ye k'i nikun kɛlɛ, wanha nafsan anil hawa, k'i nikun kɛlɛ ka bɔ ni dungɔ la, o de jadi ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye. Marifa b'e bolo, baara wɛrɛ foyi t'e la maaw tɔɲɔli kɔ. An filɛ samiyɛ de la, dɔ ka kabaforo ɲalen ye sisan, ɲɔduman, u ye besew ta ka t'u ka foro bɛɛ tigɛ. Ni waati dɔ la, fula dɔ jigi b'a kan a ka misiw bɛna bin sɔrɔ k'a dun, u bɛ t'o fulakɛ faga k'a ka misi bɛɛ gɛn ka taa n'a ye. Nin ye silamɛya ye? Ala kira dun cira, fɛn min fɔra k'a fɔ wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, k'a fɔ Muhamadu m'e ci foyi kama fɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ. Nin ye hinɛ de ye? Ni silamɛya diinɛ taara ta, hinɛ jumɛn b'a kɔnɔ? Ala ko kuranɛ kɔnɔ la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu minal gayyi. Ala ko ko jagoya tɛ yen k'a fɔ i ka karaba ka don diinɛ la, k'o tɛ awa silamɛya la. Ala ye fɛn fɛn imposer, a b'a bɛɛ lajɛlen imposer jɔnw kan? O ye silamɛw de ye. Yanni ka taa k'i bɛ taa maa dɔ karaba jagoya la k'i bɛna kɛ silamɛ ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a la, i jija e ka k'a ye fɔlɔ. Bari i bɛ ka mugu min ci maaw la, Ala y'o kɔn. I bɛ to a la, n'i taara mugu ci awa silamɛ dɔ la, o y'i mago salen ye. Ala mago t'i ka tubi la. N'i sara, a b'a ka hakɛ minɛ k'a d'a ma, i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. O kama an bɛ nin yɔrɔ fɔ Mali denmisɛnw ɲɛna, u k'u janto u yɛrɛ la. Mɔgɔ si kana don i n'i hakili cɛ k'a fɔ taa marifa ta i ka mugu ci i faso den na, k'o kɔrɔ k'e bɛ jadi la. O waati tɛmɛna. Ala kira balola jɔnw bolo? Bolisɔnnaw. Ala kira ni kerecɛnw ye sigi kɛ, Ala kira n'u sigira f'u ye akɔriw siɲɛ. Mais a caman ka akɔri tiɲɛni da bɔr'u yɛrɛ la, bari kabi Ala kira ka funankɛniya, tɔgɔ min tun bɛ wele a la, o de ye Muhamadu Amin, danayama, Muhamadu danayama. Ala kira tɔgɔ de tun y'o ye. N'i ye layidu d'a kan, a t'i janfa fiyewu. N'i nana fɛn kalifa Ala kira la bi, san wɛrɛ ni ɲɔgɔn duma, i bɛ na, i y'a sen finikolon min na, a b'a sirilen ta yɔrɔnin bɛɛ ka n'a d'i ma, i b'a sɔrɔ Ala ma foni. Ala kira tun bɛ ten. O kama Ala y'a d'a ma. Mun kama? A ko lakad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. A ko Ala kira dira an ma de an k'a ladege a jogobaw la. Ala kira ye baaraba ni jogoba minnu kɛ ka tɛmɛ, an k'o ladege. Mais n'a fɔra jogoba sisan, maa dɔ b'i miiri Ala kira ye min kɛ, e ko an bɛna se ka non. Mɔgɔ y'i yɛrɛ fɔlɔ di. Mɔgɔ danbe, danbe min b'i la, o de b'i permettre ka juguman kɛ. Maa n'i y'i miiri ka hadamadenya la, k'i miiri mansaw la, a bɛ mɔgɔ sabali quoi. Nka maa o maa bɛ ko miiri t'a la, ko ko ka d'ale ye, a b'o de kɛ. O kama an bɛ nin yɔrɔ fɔ silamɛw ye k'a gɛlɛya. Nin ye silamɛ bɛɛ ka ko de ye dɛ. Maa o maa y'i sigi k'i da de ka nin ye k'a fɔ nin ye ninnu ka ko de ye, alikiyama jɔn don, Ala b'i ɲininka. Kuma da bɛ maa o maa la k'i ma se ka kuma ka tiɲɛ yira maaw la, Ala b'i ɲininka alikiyama jɔn don. Bari silamɛya jigi ye silamɛ ɲumanw de ye bi. Ala kira t'an bolo, nka a taara ka kumakanw to yen. Ala kira t'an bolo bi, mais a ye ayiwa taamasiyɛnw yira an na, fɛn minnu b'a to jɔn bɛ Ala sɔrɔ. Walahi, Ala kira ye fɛn minnu fɔ k'a fɔ silamɛw k'a kɛ, ni silamɛw ye Ala kumakan bato ka Ala kira kumakan bɛɛ labato, silamɛya diinɛ ɲɔgɔn tɛ ye dugukolo sanfɛ. Nka o taabolo joli joli b'an fɛ jamana in kɔnɔ minnu ka fisa silamɛya ye ba ɲumanya la, hinɛ la ani makari la. Mun y'a s'an ma? Fɛn min bɛ ka kalan an fɛ, fɛn min dira an ma ko Ala kumakan, a tɛ baara de tɛ ka kɛ n'a ye. Ala ko an ka sabali. N'e sabalila, e bɛ se ka taa bin sigiɲɔgɔn kan cogo di? E ye silamɛ, karisa ye kerecɛn ye, n'e sabalila, e bɛ bin a kan cogo di? Ala ko an ka sabali. Inna Allaha ma'a sabirin. Ala ko n'an sabalila, don dɔ bɛ se. Bari Ala faralen don sabalibaw, Ala yɛrɛ sabalilen don. Ala min y'an dan, n'ale ta ye sankolo ni dugukolo ye, ni Ala ma sabali, ko bɛ ka kɛ dugukolo sanfɛ bi, ɲɔduma ye diɲɛ halaki. Bari Ala ye layidu bɔ ka degré bɔ, a ko a ti yafa maa ma. Man yashraku billahi shay'a, maa min ye fila fara Ala kan, maa min ye fɛn dɔ bato ka fara Ala kan, Ala ko ale ti yafa o ma. Wɔ lahara jɔn dɔ tigi bɛ jeni tasuma kɔnɔ. Min ka gɛlɛ dɔrɔn, kana sa k'i to a la. O ye Alahu taala kumakan de ye. A ko kɔfɛ, wa yaghfiru ma duna zalika liman sha'a inda rabbi. A ko kɔfɛ, n bɛ yafa jurumutɔ wɛrɛ ma min ye ne Ala ja n ka alaya la. Ala ye yafa masa de ye. O b'a yira, n badenw, an ka Ala yafa deli waati bɛɛ. Nin taabolo ni nin ko kura minnu bɛ ka na don silamɛya diinɛ kɔnɔ nin, an ka da la k'a fɔ silamɛya dɔ tɛ nin ye. Ala kira ma nin kɛ, wa Ala ma nin kɛ, Ala ma nin fɔ fana. Ala ye fɛn min fɔ an ye, Ala kumako 10, a bɛ ɲumanya de fɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma tɛ silamɛ ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ma. Munna Ala ko an ka taabolo wɛrɛ mɔgɔw den furu ka don an ka diinɛ laban? A bɛɛ kɛra ɲumanya de kama. Ala ye hinɛ de yira an na, silamɛw. O mana kɛ cogo cogo, an k'an jija an ka bɛn ko la. Bolojigi ni bolominɛ, o kana kɛ sabu ye misiri kelen kɔnɔ safa fila ka taa bɔ. N'o kɛra dɔrɔn, o ye Ala ka halaki waati selen. Silamɛw, a y'aw janto nin na. Ala kira ma nin kɛ dɛ. Wa Ala kira ka sahaba naani, a bɛɛ y'a ka kalifaya kɛ ka tɛmɛ, nin ko ninnu ma kɛ. Mɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati fana na, ni silamɛ nafigi kelen ninnu de tun b'an cɛla. Ala kira bɔnna joli, a tununna bi, hali sini da tɛ se ka don a kuma la. Mɔgɔ 1000 ani kɔ, k'u bɛɛ cɛ ka kɛ baton kɔnɔ k'u bɛna t'u dege formation dɔ la, hali sini u yɛrɛ la, u jigila, a ma dɔn. O ye silamɛ nafigiw ka baara ye. A filanan, Ala kira ka sahabaw, n'o y'a ka sahaba cɛ naani ye, a bɛɛ lajɛlen ye Ala ka kuma labaara u seko n'u damayira la. Mɛ e ka ɲininkali kɛ, yala a kelen kelenna sara cogo di? Silamɛ nafigiw, olu de kɛra u sabu ye. O kama, silamɛw, ni nafigiw b'aw cɛla, a ye ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye, o de b'u b'aw cɛla. Maa maa bɛ tiɲɛ ka diɲɛ bɛɛ ka ban, ni Ala sɔnna, walahi foyi t'i la. N'i ye nkalon minɛ san 1000 kɔfɛ, n'a tiɲɛ yera don o don, diɲɛ bɛ tigɛ i la. O kama, a ye ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye, a ye ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ ye. Silamɛya diinɛ kɔnɔ, fɛn min tɛ ɲa, o tɛ ɲa. Fɛn min tɛ ɲa, o tɛ ɲa dɛ. Bari Ala y'an da k'an k'ale Ala bato, nakun foyi t'an na Ala bato kɔ. Ɔ, Ala bato in fana kana kɛ sabu ye ka taa kɛ tajuru sarayɔrɔ dɔ ye misiri kɔnɔ, o tɛ bɛn. Foyi man ka wele misiri kɔnɔ fo n'a kɛra Alahu subahana wa taala tɔgɔ a n'a ka kira tɔgɔ. O de dagalen don, wa o de ɲininen don, o kan ka kɛ. Nka Seyidina Ali tile la, radiyallahu anhu, Ali Jabiru a nana sogo dɔ lakale Seyidina Ali ye. Kuma lasurunya la, a ko Seyidina Ali, ne sogora de k'a ye misiri kɔnɔ, n ye boli de jɔlen ye muradu kɔnɔ, nka boli mana koro, i b'a ye tasuma de bɛ ka pan ka bɔ a da kɔnɔ. Seyidina Ali ko Jabiru ma ko i m'o dɔn wa? A ko diɲɛ laban karamɔgɔ, i sogola olu de la. Maa minnu b'u yɛrɛ wele k'a fɔ anw bɛ Ala ta dɔn, anw de bɛna Ala ta lase, a k'i sugoro olu de la. Bari kumakan min bɛ b'u da kɔnɔ, a ti maa se yɔrɔ si fo n'a kɛra tasuma ye. O kama, ne bɛ nin fɔ aw ye waati bɛɛ, pour que i ka se k'i yɛrɛ bɔ diinɛ la bi, i jija i ka dɔɔnin kalan, hali n'a ma caya. E y'i ka kalan daminɛ karisa bolo, o ka sariya ye fɛn jumɛn ye? K'a fɔ i ka kulusi tigɛ f'i woro, ko Ala de y'o fɔ, Ala kira y'o de fɔ. Ɔ, i bɔr'o la, i ni maa dɔ taara don ɲɔgɔn na, i taara o ye, o kunsigi de ka ca, k'o de ka d'ale ye, k'o de bɛ bɛn. Ɔ, i taara dɔ ye, olu fana ta, olu tɛ samara don, olu kɔni b'u kun fɛ ka taa. I taara dɔ wɛrɛ, o ka kɔlɔsi bɛ da wotoro kɔnɔ a bolo k'a fufu. Ɔ, e bɛna kɛ jumɛn ye? E bɛna Ala kira yɛrɛ ta dɔn jumɛn la sisan? Mais mɔgɔ ka kalan ani i ka kodɔn n'i ka Ala ɲɛsiranɲɛ, o de b'i guider. Sinon nin si tɛ, nin bɛɛ ye fɛn wɛrɛ de ye. Maa dusukun bɛ fɛn min miiri ka sin maaninfin ɲɔgɔn ma, Ala bɛ mɔgɔ filɛ n'o de ye. O kama hadisa dɔ y'a lakale, Ala ko ale tɛ filɛli kɛ ka taa a ka cɛya ma dɛ, k'a fɔ i dala karisa ka ja, a taamatɔ bɛ cun. Ala ko a mago t'o la. Wa Ala mago t'an ka nafoloba ninnu n'an ka setigiyaw, Ala ko ale mago t'o la. Fanga b'i la wa, karisa kɔgɔlen don, Ala k'o tɛ n ka sira ye. A ko nka n bɛ filɛli kɛ fɛn jumɛn na? A ko n bɛ jɔn dusukun de filɛ ka sɔrɔ ka don i ka baaraw la. Jɔn tɛ se ka foyi kɛ f'a ka sɔrɔ a y'a miiri a dusukun na. O kama a ye ɲumanw miiri kuma bɛɛ ka sin ɲɔgɔn ma, o de bɛ kɛ hɛrɛ ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ, maa minnu nalen filɛ doni diinɛ tɔgɔ ye nin, n kalela Ala la, diinɛ maaw tɛ. Kalo o kalo, waati o waati, ninnu bɛ sara dɔ de ta. Mun kama? Ka se ka Mali détruire, ka silamɛya détruire. A y'aw janto aw yɛrɛ la. Ala ma nin fɔ, Ala kira ma nin fɔ, kuranɛ hayaw ko nangaritɔ t'an bɛɛ ɲɛna nin ye wa. N bɛ nin yɔrɔ fɔ dɔnnibaaw ye, u ka kuma quoi, u ka kuma. Silamɛya kana to tan ka taa, bari Ala bɛna taa bɛɛ ɲininka. Wa i ye fɛn min kɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala bɛna t'i fɛsɛfɛsɛ o de la. An b'a ɲini Ala fɛ, an bɛ baara o baara kɛ, Ala k'an ta kɛ baara la ɲuman bolo. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. Juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na. An ka taabaw, Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta kɔnɔ kira bonya kama. Sɔli ala rasul. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.